ne balimamuso ani ne balimakɛw ne faw ani ne baw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An b'a yira la k'a fɔ k'an filɛ nin ye Malikunafoni kɛnɛ de kan tantɔ an ka émission kura n'an tun ye o annonce kɛ n'o ye Yèlè Wati ye. Ayiwa invité fila b'an bolo yan nɔ ayi an bɛna s'u ma sisan u bɛ n'u tɔgɔ n'u jamu fɔ an ɲɛna an bɛna u layɛlɛ aw kana ɲinɛ dɛ Yèlè Wati an y'a fɔ cogo min na o kelen de don ne terikɛw an m'a daminɛ gauche la wa ou bien an m'a daminɛ droite la. Fɛn bɛɛ kɔni kan ka daminɛ droite de kɔni na. Awɔ e n'o fɔ kɛ. Ok an m'a daminɛ droite la. Ayiwa. Cɛkɔrɔba. Oui. I tɛ ɲɛ n ma i k'i tɔgɔ fɔ an ɲɛna sa. Alhamdulillah arabil alamina. Yani n ka kuma daminɛ n bɛ n ka maa damadɔw fo fɔlɔ parce que émission in n y'a kuma fɔ olu ɲɛna olu ko k'olu bɛna o kɔrɔsiya la. Ayiwa n'o ye Umaru Buwarɛ ale ni Mamadu Côte d'Ivoire Ntosi ayiwa donc ani Muntaga Ndaw n'u b'a wele ko Ntali voilà ne tɔgɔ yɛrɛ ye Karamoko Yache musokɔrɔbaninw cɛ ani npogotiginin gara n ka tebolo ka pelepele zirini. Donc i tɔgɔ Karamoko Yache. Oui. Karamoko Yache. Yalima an bɛ nin ɲininka ɲininkali damadɔni na i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye yan'an ka s'o ma an bɛ taa gauche fɛ an b'o fana ɲininka a tɔgɔ n'a jamu na. Ayiwa ne tɔgɔ ye Ayouba Drame jeune artiste comédien donc o kɔni ne tɔgɔ ye fɔlɔ. I tɔgɔ ye fɔlɔ. Fɔlɔ. O kɔrɔ ko tɔgɔ wɛrɛ bɛ yen. Bon tɔgɔ ka ca dɛ. Ayouba Drame problème t'a la. Karamɔgɔ. Oui. An bɛ segin i ma dɔɔni. Vraiment. An y'a ye i ka vidéo a cayalen don i bɛ baara in kɔnɔ an bɛ fɛ k'i ɲininka yalima i donna baara in kɔnɔ kanu jumɛn de kama o y'i bila ka don nin baara in kɔnɔ. Bon yan'an ka taa yen nɔ fɔlɔ n bɛna n tɔ compléter fɔlɔ i y'a ye parce que ne yɛrɛ fɛnɛ comédien magicien. Tu es magicien, tu es comédien. Voilà. Donc i bɛn'o dɔ yira an na bi. Ayi e kɔni kama kɔni ne o sisi fasi bɛ se ka kɛ n'a ye pas de problème. Ok Karamɔgɔ i bɛ se ka i da lase n balimamuso ma dɔɔni ka se ka kun jumɛn y'i bila ka don nin baara in kɔnɔna na. Nin baara in yɛrɛ ne bɛ se ka fɔ depuis ne ka dɔgɔ baara in yɛrɛ a bɛ ne la de quoi. A b'i la de. A bɛ na de. Mɔgɔ fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'a b'i la n'i m'a kɛ tu seras gêné. Waaw. Donc ko in minɛ na kabi n ka dɔgɔ ne ko in b'i la kabi i ka dɔgɔ. Bi o de ye n se yan nɔ bi. O de y'i se yan. O ye kumana suguya kumaw ye quoi parce que n fɛnɛ y'a dingɛ sen daminɛ ka n k'a kɔnɔ n bɛ taa formation ni ayiwa répétition kɛyɔrɔw ni tu vois donc jusqu'à que fo ka na kɛ alhamdulillah i ko k'a yɛrɛ ɲɛ bɛ vidéo la réseaux sociaux sanfɛ o de ye n se yan bi. O de y'i se yan. Bon n'i ma i ka kuma ninnu n'i ma taa dɔɔni n'i tɔgɔ sɛbɛn nɔ de bavard la dɛ. Awɔ. I bɛ hakɛ to i bɛ taa dɔɔni i tulo b'a la. Bisudi nɔ ayiwa. Donc karamɔgɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen comme e ko baara in b'i la est-ce que i tun bɛ se ka i t'an sɔn i ka bi bɔrɔ. N'i ye nin min sa i bɛ tile bɛɛ ban i bɛ taa sugu kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ interview. Karamɔgɔ yalima i tun bɛ se ka yɛlɛkoni fitinin k'an ye wagati kunkurunin na aw kana ɲinɛ dɛ an b'aw hakili lajigin Malikunafoni don Yèlè Wati an ka yɛlɛ an b'i bolo karamɔgɔ. Allahu akbar. Comme y'an bɛ san kura la san 2021. Ɲina 31 ou bien salon 31 ne. Bamakɔ ka musomaninw ani Bamakɔ ka jeunes annonce dɔ bɛ ne bolo k'a fɔ ɲɛna san mana yɛlɛma ka mɔgɔ to ko o ko la i bɛ san kura bɛ ban o ko de la. San mana yɛlɛma ka jeunes jɛnen ni npogotiginin jɛnen to chambre de passage kɔnɔ i bɛ san kura bɛɛ ban i ma jɛnen tɛ chambre kɔnɔ i jɛnen bɛ chambre kɔnɔ. Karamɔgɔ. N'i ye jateminɛ bi fɛnɛ jakartatigiw de ka accident cayalen don gitɔrɔn sanfɛ bi ka tɛmɛ bolimafɛn sugu bɛɛ kan lakartatigiw kɔni n delila k'o fɔ ka tɛmɛ o. Toujours solution sow ka barrière ni sow bɛ boli sisan so kurusi tubabu la i b'a ye barrière de bɛ yen nɔ barrière a minute de b'a la ni barrière ni minute sera n'a dafara dɔrɔn barrière min kɔrɔ t'a yɛrɛ ma dɔɔni so bɛ sɔrɔ ka san ka hop o barrière ɲɔgɔnna de kan ka bila Bamakɔ fɛ bɛɛ place la Bamakɔ fɛ bɛɛ kan ka bɔgɔti ka bɔ yen nɔ parce que Jakarta tigi tellement a pressé no hali n'a ma fara ka monter se gitɔrɔn kan hali n'a ma fara ka ɲinɛ wo a b'a fɔ k'a bɛ don ɲinɛ wo kɔnɔ n ka tigɛ ka taa ayiwa fɛ dévier
déviation dan y'u ta ye donc n'i y'a mɛn ɲɔgɔn na fɛn jeni na ten nɔ ni barrière bilala fɛn place la dun n'i k'i b'o jeni i m'i yɛrɛ jeni o man nɔgɔn et puis bogotigi lajɛ fɛnɛ wala dɛ parce que ne yɛrɛ natɔla ayi hali ne yɛrɛ tun bɛ bogotiginin filɛ la mais an seko taara i n'a fɔ e ma e n'a ɲɔgɔnna ninnu filɛ nin san n'an ma fara k'aw ye gitɔrɔn na kɛrɛfɛla ninnu na an bɛ moto kan ou bien an bɛ mobili volant na dɔrɔn a baara banna caman bɛ sira bila ten cogo de la donc polisiw de kan ka ɲini san kɔ o bila nin bɛɛ solution na quoi. Ok, merci Karamoko. A diyara n ye an ka yɛlɛ. An si kɔni o dɛ jamana ɲɛmɔgɔ n'a sera ka minɛ en compte a bɛ kɛ yan. Karamoko, awɔ e ka hakɛ to i bɛ hakɛ to i y'a mɛn awɔ Ayouba Drame an bɛna se ma an b'i ɲininka Ayouba an y'a jateminɛ k'a fɔ i bɛ film caman na an y'o lakɔlɔsi wa an y'a i ka image dɔw fana ye i bɛ dɔn fana kɛ Ayouba Malikunafoni TV an y'i wele bi an bɛ fɛ k'a dɔn kun jumɛn y'i bila nin baara in k'i bila a la. Bon yani n ka kuma n bɛ n kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna fara farajɛla kan Founè diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye dakan de mɔgɔw b'a fɔ ko dakan ye nkalon ye nkalon tɛ dɛ tiɲɛ de don sinon ne yɛrɛ ne Ayouba ne filɛ yɔrɔ min na bi na ne bɛ se k'a fɔ ko cɛtiri de ne choisi sinon ne ma cɛtiri choisi parce que depuis ne fitinin ballon tan ne kun ka di ne kun ka idole kun ye Ronaldinho de ne kun bɛ ballon de ta donc finalement ne ka idole ye ballon tan jɔ donc dɔn ninnu ni fɛn ninnu de ka d'a ye donc ne fana y'a suivi ne kun bɛ dɔn ni fɛnw kɛ n sen fɛ donc à travers la danse maintenant bon n bɛ yɛlɛko don a kɔnɔ donc ka mɔgɔw la nisɔndiya kɔnɔna na donc à travers ça école la u b'a fɔ ko cɛ karisa e yɛrɛ ye yɛlɛkokɛla ye yɛlɛkokɛla ye hali i ka taa INA kɛ donc à travers ça donc ne yɛrɛ tun t'a dɔn INA yɛrɛ ye mun ye ne bolo ko INA filɛ n'i taara INA la i bɛ taa dɔɔnin kalan donc ne ma sɔn ka n tulo don a kɔ la bon fo kana kɛ voilà bon ne fana après nana pression nana bonya n kan kalan kɔnɔna na bon kalan n bɛ ka kalan mun kɛ o tun ye agro de ye donc pression nana bonya n kan donc n y'a décidé n ko n b'o to yen n bɛ taa INA kɛ comme dɔn ka di n ye dɔn nana donna donc n taara finalement a bɛ ne kɔnɔ n ko INA ye dɔnkɛyɔrɔ de ye ja mondi wɛrɛ don minnu fana si tɛ kelen donc ala y'a kɛ n taara cɛtiri kalan kɛ yen donc cɛtiri kɔnɔna na donc n ye avantage sɔrɔ ka cɛtiri filmu sɔrɔ ka kɛ donc ni mɔgɔbaw caman ye baara kɛ donc o hukumu kɔnɔna na n ye film dɔ kɛ ni mɔgɔ caman min dɔn n'o ye ni Dudu voilà caman min wele Dudu Gundo ka film na donc o Dudu in bɔra bon à travers ça bon a ma nɔgɔ n ye difficulté caman kɔni sɔrɔ a ko la bon a yɔrɔ la yɛlɛko bɛ a yɔrɔ nin na n bɛna a yɔrɔnin fɔ parce que ni musokɔrɔba an taara u y'an invité an ka taa prestation dɔ la n'o kɛra Isa Laloma ye n b'ale fo kosɛbɛ Isa Laloma donc a ye n dɛmɛ kosɛbɛ fana parce que hali sisan ne n'ale de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo ani an ka ca yɛrɛ groupe ka ca mais n tɛ se ka fɔ n bɛ bɛɛ tɔgɔ fɔ donc an taara an bɛ prestation yɔrɔ kɛyɔrɔ dɔ la musokɔrɔba dɔ de ye n ye ko n denkɛ e ni dɔ bɔlen don dɛ ne ko n ko mais n ko mɔgɔninfin bɛ bɔ k'ale ma sɔn ko ale kɔni ye mɔgɔ min ye ko est ce que ne tɛ ne ko n ko bɔn mɔgɔ bɛ bɔ an y'an to kuma la dɔ de y'i den k'i to a kɔfɛ k'a sinna k'a fɔ ko Dudu ça va donc ne fana ko ça va ko payi n m'a fɔ wa n ko e de don ne ko ko depuis sisan kana taa an fɛ k'i bɛ taa muso ɲini dɛ kana taa k'i bɛ taa muso ɲini ne ko n ko ne mun kɛ e ma kɔnɔ da waliden na k'i ta tɛ yan e ma k'i ta tɛ ne ko n ko ne ba n ko film don n ko tiɲɛ yɛrɛ la n ko olu ye film de nkalontigɛ dabila i jogo don n'i y'a ye i y'a kɛ i jogo don ne ko ne ba walayi ko ko film de don en même temps Isa nana a ko Isa ja e tɛ laloma ye ja e ka kegu Isa ko wala ko tiɲɛ ko bon ko film de don donc c'est à dire film ye fɛn dɔ ye i bɛ mɔgɔ wɛrɛ jogo de yira ani jogo de don kelen tɛ olu ye an ka siraw ye parce que i b'a dɔn sisan an ka milieu na a ka ca a ka ca mɔgɔw ka ca kɔnɔna na il y a des amateurs il y a des professionnels donc n'an m'a ɲini k'a dɔn dɔrɔn an bɛ sɛgɛn donc hali minnu yɛrɛ amateurs ye olu b'a kɔnɔ k'olu ye professionnels ye alors que c'est pas ça donc an caman kɔni lagosilen don ten Ayouba Drame an b'i fo k'i barikada aw kana ɲinɛ an bɛ Malikunafoni TV de la Yèlè Wati Karamoko an bɛna turu s'i ma dɛ
nin ko ne jasa o mem na labulia Ayouba ne mo yi ite kuma fɛ a ko nin ite ke ku ya dɔn ayiwa n bolo bɛ sanfɛ n bolo bɛ sanfɛ n bolo bɛ sanfɛ karamɔgɔ ni lado fɔlɔ lado jamana bɛ yɔrɔ min na sisan bɛɛ pɛrɛlen don n'a sentigɛ ye dɛ bɛɛ ka kan k'i yɛrɛ de sécuriser kana ɲina ka fɔ an bɛ émission Yèlè Wati de la effectivement karamɔgɔ an bɛna ɲininkali tɛngu la halisa n b'a fɛ k'i ɲininka yalima nin baara in kɔnɔna na i b'a daminɛ wagati min na e ye dekun jumɛn de sɔrɔ baara in kɔnɔ ne ye dekun min sɔrɔ baara in yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ parce que i b'a dɔn mɔgɔ i mana kɛ fɛn fɛn mana kɛ i ka sira ye i bɛ lagosilikɛbaga sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ i bɛ encouragelikɛbaga sɔrɔ ye i kɔ cogo min na donc ne ye dekun fɔlɔ min sɔrɔ a kɔnɔ o ye o dekun in daminɛla kabi so de fɔlɔ voilà parce que dukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ bɛ bila i kɔ cogo dɔ la k'a fɔ ko i bɛ manamana ko la quoi voilà donc o ye ala ka lajarabi yɛrɛ fɛnɛ ye voilà parce que i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ ko la ka tila k'i ban a sɛgɛn ma fɛnɛ quoi voilà donc ne y'o degun de sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ ani degun filanan ye min ye peut-être qu'il m'a vraiment m'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale de kɛra comédien fɔlɔ ye min ye jakarta sɔngɔ compte k'a di yan nɔ vraiment o moto ma kalo 2 sɔrɔ n bolo zon y'o ni n ka téléphone den 2 minɛ cɛkɔrɔba la karamɔgɔ i ma ye o kɔfɛ kalo caman o kɔfɛ san seli tɛmɛnen Serigiba Jabate ka concert gratuit min kɛra palais de sport la ala y'a kɛ alhamdulillah n ye n ka moto 2nan sɔrɔ yen nɔ peut-être ma de y'o diyan yen nɔ fɛnɛ ko ayiwa Serigiba Jabate ni Asura lahɔrɔma la ko donc n ka nin minɛ après o kɔfɛ a baramuso tigi ka sɔrɔ ka 4nan ou 3nan de yan nɔ o finma ye nin filɛ nin bolo a ka juguma yan nɔ ni ye degun min sɔrɔ a kɔnɔ o kɛra n ye fɔlɔ min ni 2nan min fɔ san suɲɛni ko in ta fanfɛla vraiment i y'o degun de sɔrɔ a kɔnɔ o degun ni lagosi ni somɔgɔw ta kunda parce que ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'i lagosi o bɛ se ka kun i fɛ ka tɛmɛ somɔgɔw k'i lagosi quoi bon donc ne b'a faamu lajarabi do wa a bɛ faamu karamɔgɔ yalima nin baara in e y'a kɛ n b'a fɛ ka dɔn comme n'a sɔrɔ i ye école d'art bɛ yen nɔ institut national des arts i n'a comme conservatoire balafasegi n bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ i tɛmɛna nin école ninnu dɔ fɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ka di n ka tɛmɛ a ka di ka taa i n'a ni i bɛ ka yɔrɔ minnu fɔ yɛrɛ o de ye n sen caya formation kɛ yɔrɔ caman na tel que tɔlɔnso b'a la ayiwa Dawurabugu yɔrɔ in dɔ in u ka fɔ a ye kura in awɔ u bɛ to ka fɛn a tɔgɔ ye di dɔ bɛ to ka kɛ yen nɔ bon fedama voilà yaya mais n y'a in tagali sumayara san dɔɔni sinon n senna ka ca formation kɛ yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais i ye min fɔ sa a ka ne ka to la kosɛbɛ parce que mɔgɔ bɛ baara o baara la a ɲɛɲinali sa i k'o dɔn dɔnniya tɛ ban quoi voilà ka ni hali ne ye san ka dɔnniya wɛrɛ sɔrɔ ka fara n ka nin ko ninnu kan parce que mɔgɔ yɛrɛ ɲuman ko nin fana ye mun cɛkɔrɔba sugu ye tuguni a bɛ taa bon karamɔgɔ mɔgɔw ma se ka fɛn dɔ faamuya dɛ i ka cɛkɔrɔbaya in na yalima o nin ye nature de ye wa ou bien i dégistelen de don k'i kɛ cɛkɔrɔba ye tantɔ Allahu akbar caman bɛ nin ɲininkali kɛ nin na bugotigi i yɛrɛ ɲɔgɔnna dɔw bɛ taa bɔ ɲɛ fo so ayi karamɔgɔ ne ɲɔgɔnna mais k'an na fɔ ko ne ɲɔgɔnna nin ne bɛ sa ayi hakɛ to voilà bon ne ye cɛkɔrɔba yɛrɛ de e ye cɛkɔrɔba yɛrɛ de ne ye cɛkɔrɔba yɛrɛ de tile fɛ waa su fɛ ne ye cɛkɔrɔba sanga ni wagati bɛɛ sanga ni wagati voilà mais i bɛ taa sɔrɔ zeni dɔw bɛ yen nɔ u kunsigi fini nɔ naturellement mais u bɛ tila tun ka fini k'u kun na tuguni pour ka se ka kun yɛrɛ ka kunsigi tɔ fili ou bien cɛkɔrɔba dɔw fana bɛ yen nɔ tuguni olu ka se jɛ olu bɛ fini a la mais ne ka se jɛ ne bɛ jɛya yɛrɛ de tɔ kɛ ka n ka jɛya tɔ dafa i b'a ye karamɔgɔ kuma e bɛ fɛ ka na livre de sɛbɛn yan nɔ livre yan tɛ livre sɛbɛn yɔrɔ ye koyi awɔ i bɛ hakɛ to aw kana ɲinɛ k'a fɔ halisa an bɛ Mali kunnafoni la Yèlè Wati Ayouba Drame an bɛna turu s'i ma Ayouba n b'a fɛ k'i ɲininka e donna nin baara in kɔnɔ yalima n bɛ fɛ ka dɔn ani i teriw yɛrɛ i jɛɲɔgɔnw n bɛ fɛ i k'a lakale an ye dɔɔni i ye degun minnu sɔrɔ baara in kɔnɔ parce que n yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na aw ka baara in a kɛlen i b'a komi a ma nɔgɔn dɔɔni Founè n'i ye ɲininka o la o ka di n ye kosɛbɛ bari baara o baara n'i b'a kɛ n'i ma sɛgɛn sɔrɔ a kɔnɔna na i tɛ nafa sɔrɔ a la o ye tiɲɛ ye ne bɛ se k'a fɔ
ne ka ari ni bi cɛ ne ye degun camanba de sɔrɔ nka fɛn bɛɛ ye cɛsiri de ye n'i kɛra cɛbakɔrɔ ye i kan k'i cɛsiri ka diɲɛnatigɛ ko bɛɛ la Founè ne bɛ ari la bi y'a san 6 ye ne bɛ ari kɔnɔna na mais ne ka cɛsiri de bɛ ka nin bɛɛ lase ne ma parce que n'i y'a mɛn dɛmɛbaga parce que n bɛna fɛn dɔ fɔ Founè i b'a dɔn dɔnkilidalaw ka hakɛ to jatigi b'olu la jatigi bɛ dɔnkilidalaw la mais comédien i tɛ comédien foyi sɔrɔ ko jatigi b'a la i bɛ kanubaga de sɔrɔ i la o b'a fɔ k'a b'i dɛmɛ bon humoristes jatigi b'olu la parce que faamaw b'olu bolo olu ye u bɛ faamaw tɔgɔ fɔ mais i tɛ comédien foyi sɔrɔ ko mun b'a fɔ ko nin ye n jatigi ye ou bien nin bɛ ka n dɛmɛ ça c'est impossible mais à travers i ka filmu de fɛ i ko bɛ diya dɔ ye i kanu bɛ don o la o b'a fɔ k'a b'i dɛmɛ donc ne ye n ka art daminɛ fo ka n'a se bi ma ne bɛ se k'a fɔ n ko dɛmɛbaga tɛ ne la ne ka dɛmɛbaga tɛ ne la ne ka cɛsiriw de bɛ ka n ka ko bɛɛ nɔgɔya ye bien vrai kanubagaw bɛ na kanubagaw bɛ na vraiment kanubagaw bɛ na a bɛ se ka kɛ difficulté fitinin dɔw bɛ n sɔrɔ o bɛ se ka n fɛngɛ o la mais n dépanner o la sinon an ye film dɔ kɛ Penda contre les gangsters du Bamako police film ye donc an y'o kɛ o film banna don min na yɛrɛ k'an to INA kɔnɔna na yɛrɛ n taara n ka moto jɔ don min na dɔrɔn sɔgɔmada fɛ yan 17h cɛ n nana sɔrɔ n ka moto ta bon bien vrai que ne effort min fununi ka moto in sɔrɔ c'était pas facile parce qu'en ce moment ne bɛ taa INA la ne tun bɛ taama ka taa n sen na INA la donc vu de ça ka bɔ Lafiyabugu sen na ka na INA la c'était très loin hali ka sotarama ta k'i bɛ taa école la a ma nɔgɔ a tigi mɔgɔ sa a ma nɔgɔ donc vu que ne b'o difficulté la mama n taara bɔ a la vacances kɔnɔna na n taara bɔ a la a ye nɔgɔso dɔ san ye donc n y'o nɔgɔso ta n tun bɛ n débrouiller n'o de ye ka taa INA la n y'o nɔgɔso ye bon ala barika la n ye n to film min u bɛ n wele ko Gundo la n y'o projet kɛ ala ka hinɛ Aminata Dunbiya la n tɛ se k'a k'ale ma fitirima wale donc paix son n bɛ se k'a fɔ sur son âme donc ale kɛra sababu ye k'o film in nɔgɔya n ye mais mun kɛra sababu ye k'an lase ale fana ma o ye Jakarija Dunbiya de Isa Laloma donc olu y'an kanu don ɲɔgɔn na n ye film in ale bɛ n ye nɔgɔso ka don min na a ko cɛ i tɔ n ka fɛn dɔ ɲɛɲini k'a di nin ma ne ka moto fana sɔrɔ fana a sababuya bɔra ale la parce que ale de ye ne ni moto sanna fana ɲɛ yira ɲɔgɔn na bon ale tagalen kɔfɛ ala kɛlen k'a ka kalifa minɛ a la fana ne ye moto sɔrɔ a kɔfɛ fana a sababuya la fana ne y'o moto sɔrɔ o moto kelen de tilala ka na suɲɛ ina kuru kɔnɔna na an b'a fɛ n'a sɔrɔ i bɛ se ka an layɛlɛ comme émission yɛrɛ tɔgɔ Yèlè Wati i tɛ n kanubagaw layɛlɛ dɔɔni sa bon Yèlè Wati bon yɛlɛ kɔni ye yɛlɛ de donc fo n'an lajɛ sisan an ka ɲin gasaki ɲɔgɔn na an ka yɛlɛ an k'o fili an fɛ a t'a fɔ ne ma k'o ci a cɛ la ne ma o ci a y'a fɔ ko tigɛni kɔni ɲɛ bɛ ne ka solonin kɔrɔ si la ni ne taara i nɔfɛ ni e ka solen kɔrɔ tan dɛ Ayouba ɲɛ bɛ nin na ne solen dun kɔrɔ ne yɛrɛ est ce que nin tɛ wɔlɔsɔ ye an bɛ mun wɔlɔsɔ kɛ sababuya dabila Ayouba tɛmɛna ye Yèlè Wati bon i b'a dɔn nin kɛra dulominaba dɔ de cɛ a ye dulɔ min k'i fa tɛ a bɛ tango a taara se a ka da de la a taara se mais a n'a ka da cɛ kuranpoto dɔ de tun bɛ yen quoi donc a taara se kuranpoto yɔrɔ la a bɛ k'i jɔ ko kɔkɔkɔ a bɛ ka kuranpoto de gosi quoi ko kɔkɔkɔ fana dayɛlɛ n ka don o y'a sɔrɔ ani mun tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o fana tun bɛ kɔfɛ o tɛmɛna a ko n terikɛ ka n'a to yen dɛ n ɲɛ bɛ an bunu minɛ ne la da gosi hali bi a bɛ yen da gosi o ma sunɔgɔ donc ale y'u to la dɔrɔn fifa a muso de bɔra a bɛ k'i jɔ a ɲɛ b'a la a taara cɛ tɛgɛ minɛ ka taga ka t'u da o ye datugu donc dugu bɛ jɛ fajiri danfan ninnu fɛ dɔrɔn yan'a ka wuli dɔrɔn cɛ de wulila ka sɔrɔ a ye bo kɛ kurusi la quoi donc a kɛlen ka bo kɛ kurusi la bon a mɔlɛra a denw bɛ yen a muso dalen don bon a dun tɛ se k'a fɔ k'ale bo kɛ donc pour que ka mɔlɛya bɔ a yɛrɛ la a sina k'i bolo fa bo la ka dɔ kɛ muso k'u kɔrɔ ka dɔ kɛ denmisɛnninw yɛrɛ k'u kɔrɔ ka se ka taa ampoule minɛ dɔrɔn a ye wuli an bɛɛ ye bo kɛ a ye wuli
Donc ni yɛlɛ sɔrɔ yɔrɔ min na y'a bila Yèlè Wati. Ayouba. Karamoko. Nyalo e won bora kan me sisan. Ko de telo ɲɔgɔn ye dɛ. Ne bɛna min kɛ mais i bɛ six face de jan. Six face. Awɔ six face kɔni. Cɛkɔrɔba ko non to la karamoko. E tɛ cɛkɔrɔba ko. Ayi. Bon min ka ni san bugotigi ye. Min n'o de kɛ san. I bɛ hakɛ to karamoko. Yèlè Wati. Karamoko. Ayiwa an bɛna s'i ma. Comme i ko i ye humoriste ye, i ye magicien ye. Karamoko, an tun b'a fɛ n'i sera ka prévu dɔw bɔ k'o yira an kanubagaw la comme u bɛ k'an suit. Malikunafoni TV, Yèlè Wati. Restez toujours connectés sur YouTube. Karamoko, ami bolo biboro ngoni bi bolo kan misa ni sigi an fɛ. Mɔgɔ min plateau sanfɛ o tɛ ne fana ye koyi. An bɛɛ ye dumuni kɛ kɔngɔ t'anw na. Ayiwa salamu alaikum. Mais i bɛ n ka bisu tura fasi jan dɛ. Karamoko an ka taa sa. I bɛna n bila ko de la. An bɛ min kɛ yɔrɔw la n'i bɛna ni e ko k'e bɛna ne bila o la ko parce que k'e ɲɛmɛra ni n tigɛ ko ɲuman ye. Yèlè Wati. Ayouba Drame. Ayiwa an tɛ karamoko lajɛ sa. An bɛ karamoko lajɛ a b'a bolo. Yo! Ouais. Yeah! Wow. Wow. Mais karamoko an t'an kɔ doni wari in na dɛ. Ayouba. An tɛ bɔ ne ni wari in tɛ fiyewu. Tiɲɛ yɛrɛ la pendant ayi an tɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in na. Ayi. Caman bɛ sɔn ka taa nin na dɛ. Karamoko. Wow. Tiɲɛ yɛrɛ la non formidable. Non formidable. I bɛ n fɛ wa kɛ. Ayouba me sɔn k'i janfa ka taa karamoko fɛ yen dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Non. I bɛ n fɛ wa den fɛ. Non wari in ka d'u ye. Wari in ka d'u ye. I ye mun fɔ. I y'o fɔ. An de fana ye cɛkɔrɔba nin ye. An fana karalen don ka tɛmɛ jeunes ninnu kan koyi. An bɛ se k'an tiɲɛniw bɛɛ ta k'o don aw la kɔni. Ok félicitations. I y'a ye voilà. Karamoko i bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ kɛ yan? Yèlè Wati. Nin ko in de bɛ jasa kuma ka misɛn yan. Karamoko n'a su ɲɛgɛn kɔni. Ayi non a tɛ su ɲɛ la. Ka mun su ɲɛ la. Voilà. Ɲamɛ ka biboro in dayɛlɛ tan. Yeah. Nin ko in ne bɛ jasa. An ka bisu kɛnɛ sa.
an ka dan kelen ou bien an ka filanan fɛnɛ an ka dan kelen ma an ka dan kelen ma sinon ne bɛ kiri nin ko ne bɛ sɔn ka kiri an ka dan kelen ma mun bɛ ka daminɛ ta o kamelemaw bɛ nin dɔn dɛ kamelemaw bɛ nin dɔn dɛ karamɔgɔ e ye fɛn min ladon dun fɛn min ladonna nin minɛ kɔnɔ de n tɛ bɔ bilen non ni n'a ka di n b'a bɔ n'a ka di n b'a to n kɔnɔ a labɔ k'a labɔ an ka taa kɛlɛ ɲɛfɛ an ka taa sɔnni kɔnɔ an ka taa labɔ ayi karamɔgɔ ne tɛ taa sɔnni kɔnɔ dɛ i y'a don jama de ɲɛna donc i b'a labɔ jama de ɲɛna ne tɛ taa sɔnni kɔnɔ dɛ Alahu akbar k'ale tɛ taa sɔnni kɔnɔ ayi ne tɛ taa sɔnni kɔnɔ ayiwa bon donc an ka labɔ to siɲɛ wɛrɛ la karamɔgɔ sinon ne bɛ se k'ale nin don mɔgɔ kɔnɔ i tɛn'o dɔnbaga de sɔrɔ ne b'a don scène awɔ mɔgɔw kɔnɔ scène kan fɛn bɛɛ awɔ fana n ka bi wɔɔrɔ in datugu a nɔ la fɔlɔ wayi laso ni saramani ta ou bien ne kuma ka misɛn vraiment merci beaucoup non pas de quoi mais i yɛrɛ bɛ se ka taa Afrique a ye incroyable talent ye bon ni n y'o relation sɔrɔ an b'a lajɛ an bɛ t'o la a bɛ t'o la ok problème t'a la Malikunafoni Yèlè Wati restez toujours connectés Ayouba ayiwa halisa an bɔra ka fɛn minnu ye sisan nɔ an bɛ segin ma tuguni an bɛ n'i ɲininka fɛn dɔw la Ayouba i ye degun bɛɛ sɔrɔ nin baara in kɔnɔ i ye période tɛmɛ hakilina jumɛn de bɛ e la k'a ɲɛsin comédien denmisɛnninw ma i bɛ se ka conseil min d'u ma u kana décourager baara in kɔnɔ parce que fɛn bɛɛ courage ko de don amour ko de don e bɛ se ka kumakan jumɛn kumakan laban min lase u ma o kɔni Founè n'i ko ko n ka conseil di i ni ce n bɛ conseil di parce que diɲɛlatigɛ ni conseil baga t'i la foyi t'i la i ka foyi man ɲi mɔgɔninfin fo ladilibaga de ka k'i la ne bɛ se ka fɔ bi na ne bɛ yɔrɔ min na yanni mɔgɔw ka ne ladi ne yɛrɛ n yɛrɛ ladi fɔlɔ parce que adamadenya n'i ma ɲɛ ko mɔgɔ bɛ ɲɛ i yɛrɛ fɔlɔ de ka ɲɛ fɔlɔ n b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna parce que sisan an bi denmisɛnninw fɛn o bɛ girin ka don ko la nata de kama tiɲɛ don an bɛ fɛn bɛɛ kɛ nata de kama mais fɛn ɲini k'a dɔn fɔlɔ yanni ka a fɔ k'i bɛ girin nata in kama nata in ye jumɛn ye o ye wariko in ye bibi na an ni cɛkɔrɔbaw caman ye baara kɛ an bɛ taa baara k'u ye fu mais an bɛ baara min k'u ye fu tɛ dɛ parce que o bɛ ka dɔnniya dɔ de don an kunkolo la o dɔnniya in de bɛ nafa se an ma parce que don min na n'an y'o dɔnniya sɔrɔ ka baara kɛ n'o dɔnniya ye an fana bɛ fɛn min sɔrɔ o fɛn in ye dɔnniya in de sababu ye bon donc an bɛ dɔnniya min sɔrɔ o tɛ fu ye donc ne bɛ mun fɔ u kana na wari de bila baara ɲɛ u kana wari bila baara ɲɛ an ka baara kɛ n'an ye baara kɛ wari bɛ sɔrɔ mɔgɔninfin tiɲɛ don an bɛ wari ɲini mais wari bɛ mɔgɔninfin ɲini n'i ye baara yɛrɛ kɛ wari yɛrɛ bɛ boli nɔfɛ n'i ye baara kɛ dɔrɔn wari bɛ boli nɔfɛ mun na wari bɛ boli nɔfɛ par exemple e bɛ an ka film dɔ kɛ sisan a film diyara mɔgɔ ye bon karisa ye nin rôle jouer nin rôle diyara ne ye dɛ bon ne ka film sera bon n bɛ karisa de wele o la a b'i wele a t'i wele fu la a b'i wele de ka wari d'i ma donc déjà wari bɛ boli nɔfɛ donc ne hakilina min bɛ ne bolo k'o fɔ denmisɛnninw ɲɛna an ka baara in an k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ yanni an ka nata wari nɔfɛ ayiwa merci ka nin kuma ɲuman in na i ni ce i ni baraji n b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ faamuya sɔrɔ nin kɔnɔ karamɔgɔ kana wari fara ɲɔgɔn kan ten dɛ kana fara ɲɔgɔn kan ten to an bɛ tila ka ɲɔgɔn ta kɛrɛfɛ an bɛ taa woni na ayi an bɛ se ka tila yan nɔ ayi an bɛ taa woni na an bɛ taa compter fɔlɔ yanni an ka tila karamɔgɔ i bɛ denmisɛnnin fɛrɛ kɛ jɔn na wayi an bɛna s'i ma an b'i ɲininka kumakan laban min b'i bolo k'a lase i ɲɔgɔnnaw ma surtout denmisɛnnin humoristes minnu bɛ yen ani denmisɛnnin comédiens minnu bɛ yen i bɛ fɛ ka i ka conseil d'u ma yalima u bɛ se ka hakili sɔrɔ cogo min na ni baara in tagako ɲuman ye o ma bon vraiment kumakan laban min bɛ ne bolo k'a lase o ma i n'a fɔ cɛ bɔra k'a fɔ cogo min na Dudu i y'a ye mɔgɔ i yɛrɛ de fɔlɔ c'est à dire adamaden n'i ko i bɛ fɛn o fɛn la o k'a sɔrɔ o kanu de b'i la fɔlɔ ko bɛɛ bɛ digi ka o de nɔfɛ ko sa dogolen de bɛ kɔgɔ mais sa min bɛ kɔgɔ adamadenw ka fɛn bɛɛ cɛla o de bɛ se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ mais sa min dogolen kɔgɔra o tɛ se ka na fɛsɛfɛsɛliba kɛ i n'a fɔ Dudu y'a fɔ cogo min na kuma kɔni tɛ tɛmɛ o kan n'i ko i bɛ fɛn o fɛn la vraiment i bɛ wariko in da kɛrɛfɛ
mais i bɛ baara de kɛ k'i sigi ka Ala lajɛ mais k'i sigi k'i tɛ baara kɛ k'i bɛ Ala lajɛ o to t'a ɲɛnama ye dɛ voilà donc ko in filɛ nin a y'a fɔ cogo min na mɔgɔ min bɛ film kɔnɔ o ka rôle dɔ de bɛ se ka diya mɔgɔw ye t'a sɔrɔ a bɛ kanubagaw sɔrɔ a bɛ se ka dɛmɛbagaw fana sɔrɔ a ye min fɔ vraiment ne ye kuma in jateminɛ c'est vrai vraiment an bɛɛ mago bɛ dɛmɛbaga la i m'a ye surtout olu yɛrɛ précisément olu yɛrɛ i m'a faamu parce que ale bɛ rôle dɔ de kɛ o de bɛ se k'ale diya mɔgɔw ye mais a ye baara de kɛ o de fana bɛ k'a diya mɔgɔw ye i m'a ye i n'a fɔ ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min sa ne ka di npogotigininw de kosɛbɛ ne tɛ ni kana ne yala ni lemurumuni ye n fɛ subaga ninnu kana taa ɲɛnama sogo dun ne bɛ min fɔ comédien denmisɛnninw ye dɔrɔn ne yɛrɛ fana ye denmisɛnnin yɛrɛ ne fana ye denmisɛnnin yɛrɛ a mana kɛ wagati o wagati mais an ka recherche kɛ baara in kɔnɔ an ka lajɛ an ka valeur don baara in na mɔgɔ min mana i lajɔ carré kɔnɔ k'i ka fɛn dɔ kɛ i kana fɛn kɛ parce que carré kɔnɔ fɛn tɛ voilà min fɔ fɛnɛ Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ a bilama fo a sinikɛnɛ kɔtalama a y'aw hakili to an fɛnɛ comédiens na an artistes fɛnɛ la ni couvre-feu nana ou bien ni confinement ko ni état d'urgence ko nunu nana a bɛ jouer anw de fɛnɛ kan voilà parce que ɲɛnajɛ tɛ se ka labɛn anw fɛnɛ bɛ an ta sɔrɔ olu yɔrɔ de la donc bɛɛ k'i cɛsiri comédiens kura minnu bɛ ka na ani ala anw yɛrɛ minnu b'anw sanfɛ minnu b'an duguma o an ka baara kɛ an ka recherche kɛ an kana wari jate kosɛbɛ quoi parce que wari n'i ye baara kɛ wari in yɛrɛ bɛ tila ka boli i kɔ bien sûr k'an bɛ ka wari ɲini mais il faut que an fana ka to ka boli a ka kuma dɔ la yes voilà n'a produit kasa ye tɛgɛ fɛ yen nɔ ye ah ouais voilà Kabula tuguni donc o digirila c'est un bisounin kan to ai bisounin na produit kasa ye nyaje o digirila ana produit kasa ye tɛgɛ fɛ no e de b'a wari ne ma ni ma sabali sa wallahi mo ka micro na ka camera bɛɛ tun ya edila mais micro tunu san edila ali cameraman minnu mɛ mu bɛɛ tunu san edila a bɔ an ka fɛn ɲɛma dɛ ne ko cɛ ma ko ma tunu ka taa bɔ ɲɛrila kaburudon kɔnɔ ko ko yɔrɔ min filɛ nin yirimajɔ ɲɛfɛ sa ɲamana awɔ a ka cɛ in sa ala sira ni kira sira bɛ min caman cɛla wura 12 awɔ 12 ne ye n to jinɛmɔra wura 12 fɛ yen don min na a y'an wele ne ni Fanta Damangoni ne bɛ ka jinɛmɔraya kɛ a sigilen bɛ ka kule a bɛ ka fɛn ne ko bon n ko mago bɛ mɔgɔ dɔ la sansan ne ye fini finman bɔ n bɛ fɛ k'o tunu sansan k'o bɔ ɲamana kaburudon kɔnɔ ko ayi ko ne ko kɛ n yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ la ko n jumɛn ayi dɛ n ko ayi dɛ n ko ne ka mɔgɔ dɔ ma bɔ ka sɛfan balabalalenw dun san ne ma bɔ o bobara fɛ yan ko awɔ ko mais ko ne ka nin kɛ n yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ la n ko ayi ni fɛn bɛ kɛra i yɛrɛ ka mɔgɔ la mɔgɔ b'a kɛ komi ko labɛnnen don n ko i yɛrɛ k'i ka mɔgɔ dɔ choisi a y'a ka mɔgɔ dɔ choisi o bolila ne b'o de san n ko bɔn n ko wura 12 an t'a kɛ e yɛrɛ siɲɛ kelen o ko he mana ko la n t'olu ko sugu na dɛ n t'olu ko a n'a ka ala sira n'a ka kira sira a si camancɛ la ye bon n bɛ fɛ k'a ka caméraw de tunu sisan ayi karamɔgɔ a ka ɲi i ni ce ni baraji awɔ i ye min kɛ o b'an bɔ i ni ce ni baraji y'a mɛn i ni ce i ka mɔgɔ ɲumanya la voilà karamɔgɔ Yache i ni ce ni baraji an y'i wele i nana an ka wele jaabi an ka plateau sanfɛ a diyara ye Ayouba Drame i yɛrɛ i ni ce ni baraji an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn halisa an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don aw ka baara in na ayiwa n kanubagaw aw kana ɲinɛ dɛ an bɛ Malikunafoni de la TV aw kana ɲinɛ restez toujours connectés sur YouTube Yèlè Wati a y'aw sigi aw ka sur YouTube kan chaque lundi à 18h merci